nimi fo adamade nyana eki haklito inshallah fo kuma gwazande biga koba choma mbei abo nyana bo wazkur rabbaka zana sit ni shetana yere nyine afali ko kuma segi ko ikafo inshallah kendo wahi be gati muhammad sallallahu alaihi wasallam ngam ni mo hondo fa mawye may mi nyashi awde mo krang rangana o qur'an yere dakur nyamnu tatakana no ye la halami ni o ye musa kam maw musa kam may sigorma fla yahudiya ani chrétien be tawrata de no fe adaka nabila isa alega gafe no injila luata le kono sharia ta kono be ko dere tawrata de dina maw senge geleya ko damne be bikete ngala betla kana fasamandia dumo ka sedumo ka fanga dumo o seni o fanga o de kofe akachala chama minyine ala ka musaya ko adaka hera nana soro nana fanga nana niya taji makulu kunda abete ibaye adina nyama baw je kanu ani je dia o lewa ka duga ko woro ni opmana nyina biga dine era tabulo laki ko je dia bi du ko kono ko jugo wala be ka konko o kangarda muhammadu musa ka baro mi mbe ka boye musa na ka mo ka baro mbe ka buye ko ray yahuda ka pma mi mbe ka fo ani chrétien ka la halami ni o be ka fo ko damne sengani toram yu soro fo taru dugo klugo kono torab sega kishi ka bo jennini kandigal ni fali mo chumi taranu ga tawidi ka bo weru ka maw tula kadaka ka mo ko ni do botolawi ojo botolaw nabila isa nan wala na meno ala kle banjay kuma minu noron la ko golola foy nyame ngundo ko wala ni ala ko erata ala kle banjate masan nu manyaw ka mu toro ko ko mo jako era kayira ni kayira makulu ko no kulwo watu la ababa do kabinna bila isa alayhi salam alera kunga abaye ka fot manamina agwengira nuna jinga bo jiringa hakala ne unya ta tabla kulwo do de kono o wati kulwo o ke yahudiya ka subido kulwo de kono kata su chama tigapi ma jati fariya ka doy tendo mama fa ka yara dugo mogola jakwela o tigalama o yara be yara yinna kuma bulla katta kulwo mi ngono muslima odiya warawala la ya warawala ako odode tindo
alere aka non to tar sebe atamna rom ka ta luwo nu laje ka do ka jigi ka ta kono ako daraja flabe ma bise ka do kono lafiya la nga sabanan dibi yere kama ani sumaya mi me ako armade jet fera ka tayti mana ashabul kafi no ye chrétien ko wala mamnu toro mi ndaruka senga mi ndaruka way ka fo mana obina anfa ka ba mana nga maka jojo an gonta mushriku yala don ga fo yala opma yala mina ka jirala opma an gon bi ta kulu kono opma do yoro kera shumara yoro nu taray mago jati pare ka tay ni wati kera uto ka bokana allaje illa halamin bey wadula juguya abitte ma hakaka nga wadula juguya bit noya kada ka mawdu smute kaliye la halanna sanke ma sabade nyona tamena ku to prepare la bona bebuka mu yera soro ko so na mita ba wati ma soro masaka min nana oy makarta era dosor la minye dina famu dosor la kabuga hera soray muslimo uri ajira ako chendo weru labana ka dugo weraw dla uli ngonna nay mini atwa di shu da yoro nun de keleji ma kle bendo aboto yele tido kase foye ni mi mato ni unyini baw nunara kubu kuje kubuye ay le ba ka bole ka tabe yele bi felew tido kata ma mi yira yini ya ko tayro yini ko te shu mara yoro dedo ngata kabru sen ko mo joben yoro chama de mi ni shu bita dada rola kulu bo kono kata utaru do yene chendo ka foki bi roni afo ako ukunga chade ka fo ma dama don no la ma shidu dado ni ala irate senga mi no obana kana je du mo ka je soro du mo mana jakwela ala maya bitlawla doni je ka juwa dama de mo de ni en toroba minge ala no fe lugo kono yelo minge ala no fe kataw ka shu dañoñe ala no fe wati nane yelma ni mbeja nana fanga nana falay anga ke yo de galaw isa rep salengor ko mana mi me ka daga mo ko de be ka fani volo mo ko ni o kanebi mo chrétien kle ngono bi tawhidula o be mi la ka kle banja rep be mi chrétien kono bi e ba kama dele ka bada fe fiu ka sura la sulu kunyo hali asab ka me ko kulwo mamu me ka kufo
ngu ko de ala o kuma na ango mo ko ni olu tabara wara to la jobato ko o kuma na on beta wa mi kulu kono dota ande ta faro ko fiula o no lu laba na ke je yere kono plan nga fa yere ni kata ku ga tabule fe bela e be no chodi on ga se ane fanga o ma soro chugo kana ala bla pe o de kan da wala takulna li shay'in in fa'ilu zalika gadan anaka fanga aw jekulu wala ma aw jamana akana fo fiu ka ba kwada kudoka kada ka fanga be kada ka labon galedo ka go inshallah fo yere ko ke kuma fo fo ala be ko kangarda korana kala mawye silamawye kabini korana ji kuma ma minu ndebe nanye manduna ufuna kala ala temenata jenda na jawye uyala bla o silamaw o afana kala hala de be ka faye korana fe ni temene ta wala na fole ye ayi akado ka fo wa adora be ko kana o man naw fana na sesro kam maraw ke akana nyine o nyine mitato fo inshallah fo bita ke ibulo baray o kan arde dara nga madama yikal lebe ko jojo ni ko inshallah wala mele ko inshallah amma ko jojo yira kalfa alala salama follow hannu ka fongo ya be o hakli tora o kelela kama al muslim maud amma wala سيدنا علي نماويا بيرك فونيا دون نيونجي واتي دولا علمدو علي خلفا كنو فراني شامي باي ولا هلا من غراني رومو كم سايوي ولوغو باي نيامي علي جورا femi ga sawe kuma madama wiru bendo ma anga tanku ka ay kelege dew chamal labe ka duwero la dunya musulman duga ko muawiya akwa boro kalamo ay chila se rumo kama zagamo ko chendo nina libe nyona ni malama ka nyona konga ni filla ka fo ibina dangara alila ako chefolom bibla kelgade unya katay kamo nedu ner de galika kelgade katay kamo wami dukulo korela pew dukul na fera ma korela ako islama follow ngar min daru ye nyom minana ani akana nyon labla ikaro ka fo uye bara kaka hanna gwana o ngaslama minu foro ko ni soro kera kujugu olu nyina na pew ako kamo bagdad ka lahalaya asarla ko odola kale salama wuru ka kolla bana ka ta jugu deme kafiri jamana wele kana nyongamo o mumo ke masami no era tay ko ni gen yera soro ani gen fanga ani gen dawla o ye enyina wala ngo opmana ni na nyono bi soroke islamawla no akopmana ni wati pembe ka faniye kangarda kundo silamawi silama follow yalla me
ka baraka nay ngat mana mina wati na jenya oluma baraka nay no halbi o keledo o kangar be ka da korana kalambay jen soro jen dawla jen fanga o kanato ko ibi singa jigi bo Allah subhanahu wa ta'ala ka kay jigi day ka soro anika atoga laben nunga otike wala besu fi kafim ثلاثة مئة سنين وازدادوا تسعة o anye ukunga puma foto anye dogara wo ore de fole fle ka fo e sanke mesaba ke kono do wara faralo ka ere o na tara ke maka jadila ke mesaba ke leino oni ka be ho nyoba da e ke mesaba ni sango nondo walillahu a'lam bima labisu ofo chendo uye wati minge Allah subhanahu wa ta'ala de o hakere do mai lahu ghaibu samawati wal ardi sangolo la fendu gulim mandu golla o bebe ala de gulo koy madu ala la absir bihi adonga fo menike babado wasmi wa men babado ay yeli babado wa menike babado ma lahum min dunihi min waliyin digida wara tubulo digida yoro wara tubulo min ala takelni wala yushriku fi hukmihi adan wa alayka yamurana qawlula ati jonji dafen shike ajeranyola opma ashabul kafi no ye chrétien damene manunye sahaka mino forane nyala rakay wala betu fi kafim salasa miyatin sinin wazdadu tisa atamma kayda wala rakay o mobi jete minu bo o yadda makoy ngala rakay ni opma tsa fo ko fiu o kama sola ka ko ala de don ke babay o ye haka minge o haka la koni ala de wodo wodo mate fen do le feme sangulon du kolola bay ala tay watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika wala wala kuye kala kuye kabo gafera min jigina kabo dama ma yorola la mubaddila li kalimatihi afo ye ka fo ala ka dagura tu falade walan tajida min dunihi multahada wa ta yoro wara tay ka hibita ka ala da ni dagura mun me ka fo silamo ye odo nabi nata chama ko fo on nata minu mba kono o kama dagura nana la mubaddila li kalimatihi ni mami vole ni ndiwile ni megade o kora islamo ayru kal halayaw boro mi mbe ka boye dine ma munun demena ka boye o lugal halamu boro be ka boye boro temene dama boli tede o kora ka kallabe ayru bina ni la halawye soro na ke fanga na soro na fulu na soro o no soro la na ya to jende ya ni je ka mala se kuma nun mala sa chumi o kuma fem yo lu soro fana ba soro o ni de Allah subhanahu wa ta'ala ka kangarda ka ni mabarako ka a ko kuma yala e bi ta ejigida yoro jimen soro min ala tekle ta yoro wara bila ka ala toa tabta jora saranye wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadawati wal ashi ma be ka ke jenive kalbi awati soro sanga dawla awati aw salama nyemaw ana tanta jemmen jafe kanyine dinere yere kunye famiye no ye alabato yere akanda tatme tlonge fe katme alabato kade adaka miye sebe o sebe
anw dai waati duru tile kono anga islama nyama yere na fula keme ka almamu ko blawla erati o dalaku ibe jema ko wala mo jme ngap sawe oni soro ani dawla ani fangana ni mebe adama de soro egla kiga ma ba yere teme mo ka soro la ibe ka ken yere kulu ngoda muhammad sallallahu alaihi wasallam dawra me ka fale ngala kray klunges la sel ale jina na sel ko wa kamo bla ka sel la kray to abe muna nga ninga ngarbe ka da korano kono silama masawiye jembina dayela ye nafulo bina fanga bina na de ngani fanga nana aya chugoro ni kana soro woni silama masaw soro kusube doro kumito tlongalati muso bla dongala ko lu fle silama masaw min jama soro o hakli bita seli yere joli ani nga debra kono seli be chugoro o hakli bito fa be ko soro o kabara ni wa ono jene ko nana akaro ka fop mana wa halakin na todo wasbi nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadawati wal ashi so ma fe ani wula fe wala bato bannu ijija iki yere delola duruduna woja ulute foy nyini ala yere jatiko wala tawda annaka anhum kana inye bo lu koro ibi fora la jere be munno fe turidu zinatal hayati dunya yem masir ma few abul fembaw asangazo baw adovini baw era ka miri kera o kade ka o kaye e kamara kono era ka yo de kono wala mai ka o kaye op mana sisa dina yere mi no ya alabato yere e ka foi to la ble o kera ko femo ka bara o kera fanda unda era ka ala do sake wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina akana to akatu mo no fe minu ni nere ala ko ni olu jusku nyina pew ne ala ko fo shite uduskuna wattaba hawahu ato foi no fani do ko wa kana amruhu kurta wa ka ko gara farati abulu oh sisa sila maje nanyu laje ibita soro ninga armi ndara qur'ano kono ambulo ni meka wati mi vo ni chende nando ango anyele le ko fe ikaro ka fo nin la halay kundu nan gono ko sebe oh no kera kun opmana fanga chenu bulo de silama segera ko fe halbi ambo ko fe tola oh mi nganga na sira jirawla kun kaw kori kaw nyafuye o de imam mahdi on ga nyafana masho mode juga de kera ko be of malbi silama jamana bannu ni mbenjal la halaya de abega tabulo inde minu yaru ni ala ko to luka programme yara la fiyo abeka jamana nyemo no lu de teriye wa luka je yara tabulo ba fe ko de na uka jamana na oniya e muawiya sinaka kon ka kangarda ni mundara ali kama do muawiya pay ndere keray kasar abada wala tardan ka yahudu na sara mi wara akana nyina ko de nuku bitere ta fe churi chodo adaka olut ne minye we dinen ne nganga salama jamana nyemo umanu vamu ninga ngare me ka dabide bara foi tanga salama jamana no ko fokana ko reka faratu gulusa kata se akamo ni ibu ka jamana na ni anglais fo e ko bijo yo ka tamara ko manaka olu de tera ga tellement anglais gen de yani gen ko nyo nyena olu blok mana ela tan ni ta ala ko nyera ka ble
mi anglia fo reba e de bi jawe katbaro kam naka wiru ka kayne ay e ka angle kayne ba zaka ka bo chana me je kala bo ulu be je ne no feto dinete fo de mo akra farati wa kullu hakum min rabbikum na ye fanga sorokun aka fanga na kan no tiga anaka dawlatiga o kuma ja ko ta dinana de je dana ke ka je bori da ma yorola o mo man sha fal yumin nay mamin ja o kadu le manena o kalle manena aka ja ko ta mashidala nga wole atore a wole mogoye dine worol mogoye o ka barai nga ka fo salama op ma anyure fanga soro op mana anga ja ko ala kullu aka no ke fiu er ma ja ko do fena esbera do je ke blake tay bulo mune emi islam nyama emi islam fama e ka nyina ma shuka tlibe mune be e mo ja ko do muna fanga kon bi labi na flo bol dora bi bulo nga bada man sha fal yumin ko nay mamin ja o kado dinana o man sha fal yakfur nay min ja to ga jende yana iti fo ci alay ja ko tala fiu inna atadna li zalimina nara to ji kado ka fo ala ko labe mi ngeme ko kono o tasmay ngeti tasma daw ka je ko na o se ya ko falade italay ima chola fana ala fe ahata bi suratu ko ha ka fo nyembanga bwa kono matala ko li metasmay be wanya satibu wanya saghisu yughasu bima nu yere dama kashi kasa ka dinyini ke minoko gwame tasma buka ko ne dinyini ke yughasu bima ko dilibi ko mo jila ko re katlo magwe obikeni jie kel muhli yashwil wujuha muhli denya yelele onanyono ndaga fa nu yelele o muhli o bisigi dala chugo disa o kama fara yashwil wujuha afuna ira bisinga nyada jente o minije bisa sharabu akum ven in chaju gara sare wasaat murtafaka way karo ka fo bismillah yoray wala mo kanga la fiya soro yoromi sebe ko chaju gara sare innal ladzina amanu wa aminu liman wa amilu salati kabul nyumonge inna la nudiu ajra man ahsana amala ala kono go min liman kabul nyumonge ma shika wala nyuma o tiddaje ala bulu ati somo fiu walima fitini abilba aya shiti kunu ala bulu ulaika lahum jannatu adnin ikado aljine dume taw bolu ye tajri min talana haru ko nyaw be bula kono yuhallawna fiha min asawira wa masri aljine nun gono min zahabin asawira min ni bululan ko ye min mo mesanna wa yalbasuna biduni fanaka siyaban finuna khudrin min sundusin khudri abingana namai sundusi shwafinu wasabrakin o nyemse anan nyepba muttaqina fiha unnongo manedo alala raiki uka sigila ngwa wala ma ukalli uka nima thawabu ako sarawlan ne mamayne wa hasanat murtafaqa way kado ka fo lafiya yoro o nyumado ngadonye bisa murtafaqa lafiya yoro chejuge tawade janame do nda ko kolay lafiya yoro chenyuma o do doni wadrib lahum lilal kan ngo fe opma alabina misale waradi
ko mo hon misal yaddi islamo ye qur'ana kalmaw ye ko ne ala kote misalaj me rajulani chefla jalna li ahlihima jannatayn anye nako furu fla o be cheklen be min anabin nako furu ikado ka pombe ku ba kono rezon wa fafna bin nakhlin akoli menin etoydi tamro juye nako furu flembe ko limenuli hofna huma wajalna bainahuma zar'an nako furu ikado ka fo ununya jafana ki kado ka fo sene fewmbe kilatal jannataini nako furu flan kelingilna belajele atatu uklaha belajele nya ka baludi aka sumadi aka jirdewndi walam tazlu minhu shay'a way kado ka fo udina de fo ka fu dina dono tede wala ma doni yu jay pa dina di kuma kanga de chumi وفجرنا خلالها النهر خلالهما نغفر فلاين ونيو جفنا على كو اني كو نيو فنا بولي وكان له ثمر ikado a jirde minu etwade ni ko mi nako fore nyema kelene tay chefla de ko fora nga kelen mi ni nako foro fla bo fe o nako foro boro bo kata akopma igaro ka bo mana ni nako fla mbede na ko makanga de jono opma sikatala no babel mulusale ko jirdu babulu de soro babulu ay soro ke alhamdulillah فقال لصاحبه وهو يحاوره عليك السرني ندغن ما دو بنيا بالا ما akabaro minni ayoke atunyanyi kadaka from gofla onago furo fla be mi be ma bolla ko nago furo de ana chenye ani jiru dina foka fa dina ma le ko naga no bado anaka soro anaka dawla ajenya iza faqala aleko lisaibi akajenya ajemo huwa yuhawiruhu kasra be akabaro nyonya ana aktharu minka malan wa walada ay kado ne kon be enye febela ngama ka chaitai ngana fulo ka chaitai bunyami mena wala kema ka bunyan barka mandina mo o madi modre wa dakhala jannatahu ayo fop mana akan no nuza no de anni atuna kono huwa zalimun nafsi kasra akira ira kundunya bae faqala ma azun an tabida hadhihi abada nu nyeme chugo minata chenjo ko ben nawa ay ka ko dunu mina ko mi chen ko mata law o ma azunnu sa'ata qaimatan kiyama ko ram bo chen bala wa wala in ruritu la rabbi la janna khairan minha munqalaman hanno regra ni zagra kata ala re ndaba ma sura fana kado mina fezoro fe mi rega channa ko fron ni ale ko ni bo abal makay yadan kafa anim barabolla daga pma fotugo banya fotugo bache ngana fuluga chaitai ne ka chaitai bunyam mega jimono tiga ko ne pma chama bo mi singa ni nywa yer la kan lagoshi o masam nya damo fana atlaka do yera kun chanjugo ten na ya di yera mota de masam nya di mota ga chen o ma azun sa'ata qaimatan ka fo juro bina ko jodo warat ni ayo ni boro mo we onna era kra chensa ne taranda ba fe mina fenzro min yere kapsen be fana mama toto kula de mana ko jugu qala lahu sahibu bal maka kwamo wa huwa yuawiruhu kasra ba ka baro ka fe akafarta billazi khalaqaka min turabin thumma min nutfatin thumma sawwaka rajula ako mal maka ako fitrin wala ya daba mana sade masam yeda kabo bogolaw
ni mabba nu fota mamiro kam masayala ka fo bisikula summa min tufatin kay bo man yuna summa sawaka kay yelma yelma ko mun kana juliya kana ikecce kwale nyew nyina no masay nga siko kan bede fotama lakin anga huwa allah masam yen mbeke ani masam yedda ka bonin lafula ikado nabi siraw alayni nabi miro alayna rabbi ala dene dabama wona jigale wala ushriku bihi bi rabbi ahada neti foy fara masayga ولولا na yasrot dakhalta kun dona dondo e kan nago ngono de dakhalta jannataka dakhalta jannataka manam na eduna ikan nago ngono kulta ede kunga ko masha Allah nyala ka turu ngore de seba alay ala me ka turu ngore de ede nyan yede jade la quwwata illa billah fama foytay akilla foytay miriya foytay dabal foytay wana yasro o bo e masanyor ko kunga be e ka ma fotade mo ngay mo fo damal make yasro ani yada ka fa yo mo do ko e mano wada in tarani ana aqalla minka malan warada cedo iya dugoram vonomo ka fo ideu nga chata gana bulu ka janda wo bu yabe gata nga ko yen mi bo cendre ne pani foy tenefe ko mi mi tabo na bulu tebe mi gana bulu denyira tebe mi deum bokoy bu yati fa sarabbi an yutani khayran min hadhihi aljanna min jannatika akoy kado e ma do asbala yawa ka fennemo mi ngafsa e gan nako furunye wa yursila alayha hasiba ako asbala e abi halakli fiembla halaki tasmabla mina samai kabo sangulula e gan nako furun bejene gonni fatusbi sa'idan zalaka e gan nako furu bamina annugume e fon fa bla nyata be kabo fa fe koga abbe na kina fo buguri mu jala fo ita ko o sebe masanye de e nyina no ko woni damala sebe masanye ka fenno min ganye e kan na flonye e ka soronye ka halaki pew ka kina fo buguri mu mi damala o sebe masanye aw isma ma ha gawra wala ma jiride ikan no ko abes nyemi nabi ni nya jora se ka bala akwai taro ka fa be ji no ni masanye ya murado jumo kaka ji dugulo jugoro nati soroble abiga chodi falan tastati Allahu talaba bina fu masakele nye kwa ka nye mo ka ji fu kana chodi ma yoro do kolobi sega se jiti soro nga yoro re tara bay jipsingana oni masanye ka afo dugulo kai ka yoran jikunu ibina wala indel chori ko ala jidia kadaka ka pabo sa emi sara alala era ka kafani ka kotiga yodo ko ala kusuma bora kono boy ka bara ibulu o hita bi samarhi ni ngoni ya ladi kan wajulu convoy ay mabba forominge anilla ko jini mbaraboli o ta kunda ketoi mela kusuma anala kam sa ka yara majigi jira uflaga boronyo nya ngo fe mina na bwa kono anduna ayamina sawbo defo hita be samarhi akika do ajigi damme aka nako onye o soro otno o jirde minunga ako benna na halaki de saya be halaki
فأصبح يقلب كفيه منا أيا دمنا سا أبا بلو فري فري أبي بلو سرسري أتامتو أبمتو أني كراتي ودي من كراتا ne mun ngala afala suna kan ngana chena ne jota la koy ne kun kafara ne kun yadara fasba kafai yuqallibu kafaihi ala ma anfaqa opma nafulu min no duna are bara min ngen nafulu to wadi aka jirfo ne sa abe aka miri afon ne bulu ne bonan belawa aflani abe halak lefta wa hiya khawiyatun la urusha ajiru be halak leflani lilu sunu atwali lilu kira sanvelai wa yaqulu ya laitani netawiyo hali akasra ne lam ushrik bi rabbi ahada hanna sorala kunga soro ne ma foyi fara ala kasa kadaka aka fevra alaka ori nana ni aka yada naka kafa min yanyi na alako aka soro min yanyi na alako fo kana kuma fu fo abalma kemo ajenya mo o balma ke alla dia ko wa ega ko in lama bi katane wa karati walam takun lahu fi'atun yansurunahu igunga jama ka ala na mi va ko mana ya da kuma info ba fa ya ka jama cha info ni diun cha ya ala ko jama kul shima soro mi se kana de do ala min dunillahi ka bo ala bulugon wama kana muntasira ayra masaka ayra de hunalika alwalayatu lillah akoni yoro sigawla ikado jigida yoro de ala ide الحق الذي جاي هو خير ودي هيري ثوابا سرلا ولا ما براجلا وخير عقبا ولا بعد كان تشيدو نغو فرو فلا فرا اسمع لا تشفلا دي فرا نغو فرو فلا به شكل به مسلم مودي ولا كو تشيدو جيردي نكو nde mbeku tamaro akona so chen la fengore tan ngokoro jirifuro ka bonya anoka soro ani jubu bolo kono kan fuma chamam ba nu vo lata ko be de ko wara be mini samala ndakle o makomme ako chena kabini sulando ina no israeli yahudiyaw ani chrétien alakra sallallahu alaihi wasallam kabina ka ko damne aka ko fanga to dine bina fanga soro o yoro beka o israel kara ka tira nya fata bina ke kangar da silamo ya basure te o kana ka jende o foka na bla sulan laba kangar kelen tlala kana dai kamando temenenu we filimi nge tawri kunu na pew kana ke mushriku yayi ko sulan labana o de ga jinyande ala la denda fe aba sulan do labano ka sur bani israila labano ka jenu noy jenno de alamo jenno do haraka o donar jien kono o chrétien we halbi sulani fana damene no bani israila eswalla suratul kafi o fana damene bisinga o dakunya kele undeta ka anzo be kokura halbi mamun ga kuma be ka koranbe sulani fana bina albi ka to wala yi mom man ko nan gafe mi jingato la nga ba ka bashi bade mashibaba kitabu jigi ya twade kurana jigina kana mashibaba de kibara damu anga njugo dola
katola katla kana wala wala ikado ka fo mamunu ye ko deme ala fe kuma boru da kono kuma min ni da kuna bo adama de da kono min digira ala la ka bo o be kuma kere ni foto ye o be man nunga la la foto ye jenu nyoye chrétien o kasoro kana sa u ka ko damine u kunga ni cogo min u ye toro min gu tawhidu no fe chrétien damine u ye tiyo min ga foka ta yele ma kuluwo kono ala soro la ko ko san kima saba nyona o toro daruka takula ku ku bakana o wi faade kula bare kana ma shufe atwaydi kuma nya futu mi ka shufi do kuluwo de kono ka tada kata ibi tama kono kata de o ma jet fere kata ite olu da bana kata ga shu de jenyo ni weru yoro la ka udugo kono yi muno fe tawhidu nga katla kana tawhidu kasabula peu kana ke shiriku yere jalai o musulma du ko sa ko mana chef lami horani ako abaka fode islamaya ani chrétien ako musala fla de be ka dide chrétien ka toro ku folo ko fe fangana na dumo fodi ko fo dili yere wa fo ye jembe ku sawo wati amna la kramana sallallahu alaihi wasallam awma o kamo andemena ayadula ayaba fo ko halbi lahala min no faraw ye ko be o lahala la eto duguduguli la kuluwo kono akwa amu yede na yu ye yele yere la ebi boli sisan wasira be da kena fa kifa ko ni yu sura la ni ko do ni je don nana do mo pat sakana ebi bolu nye o dakuri o be ko na taw de jira toy o kuma nogo flam nyini chrétien ka o fanga fla soro je dayla lu ye soro keru ye o la halal flan musulmanu ko ala yo misala de fo katwadi korana kalambaw ye je denya do je soro do je masaya do adru monga masami ya du mo yo wala nyuma ndon wa ay o madonde on barabbo ga jenna barabbo islamaya de la silamola les musulmans là ils connaissent rien votre religion là religion de pauvres ma kalambalu ka dine on les connaissent rien voilà nous on a ça on a islam donc o lagu mi ni o bina da islamo ka dondola man nunu ve ako qur'ana ba kan be defo ala to foy dogo ko nga ni nako furo dama gwanza do te katani be mata ona fe ka kara chodi on nako furo memini gien jugu jumena fola reka ta aya joli ana memi atiki to wadi aya no soro suga kara akachala oti dogo gien ko no ato be fo ima yanga ma to wadi kango musa fora jawnu ka ko be ego gien re ko no aka ndabulo nyono ne ko tiki tema na fola wa katlaka soni kala anyono masro u ya sebe ngani mi be ka bo qur'an ko ne ka nako foka tija nako furoni je ati me jeni amma jamana jumena ako mana chrétien ka je soro ani fanga ani dawlo mina delo ye sanga fla kono je kono ya ngauka tulili tani anyabe na shi au salama odemo ayu balmawi
balma jumɛn chrétien yahudiya an ka dɔn k'a fɔ balima kelenw don u bɛɛ bɔra ibrahima na olu ye isaka bɔnsɔnw de ye ɔ balimakɛ min bɛna kɛ u bolo yɛlɛko ye o de ye ismaila bɔnna n'o ye larabu ye o balimakɛ in de bɛ kan barabaw fɛ balimakɛ in jɛni ye lasolo ye ismaila ye ɔ nka barabolo in bɛna kɛ u la u fɛ muhamadu sallallahu alaihi wasallam sababula ka da kan ale namɛ diinɛ min ye olu yɛrɛ kun t'a fɛ o de ka kɛ ka da kan olu kun y'u yɛrɛ filɛ ala ka maa sugandilenw ɲɛ ka ban nahnu abnaillahi wa ahibahu o kun ye chrétienw ni yahudiw ka dakurunya de ka da kan kira caman bɔra olu la o fasamanda min dir'u ma ala fɛ fɔlɔ o kuma na olu sina k'u yɛrɛ titiri bila diɲɛ ala ɲɛfɛ ten ala ko an ma tiɲɛ fɔ dɛ a y'a sigi ka filɛ yɔrɔ duman min d'i ma ma dɛ o bɛna taa bɔ a balima ninnu na a kɛn tɛ ka min jate ko ye o kuma o fadenjuguya min n'o ye lasuli ye o kuma a dɔn k'a fɔ yahudiya ni chrétien o do ye bani isayakuw ye wa olu de ye kulu kelenw ye o kuma o fila ka kɛlɛ a ɲɛ bɛ si fana silamɛya de ma ɔ hali lahala wɛrɛ minnu n'o bɛna an ma s'a ma fɔlɔ a bɛna Zulkarnaini ka kisa mɛn yajuju majuju bɛna dajalu na bɛɛ ye o maa kelen ninnu kofɔtɔ ye cogo dɔ la Zulkarnaini min tɛmɛna ni o de kɛra sababu ye ka a ka maramaw kisi ka bɔ yajuju majuju ka foro ma o kumana o min baro bɛ bɔ aya in kɔnɔ o fana ye Zulkarnaini nata dɔ de baro bɔtɔ ye an k'a dɔn a t'a jɛ fiyewu o de bɛna kɛ sababu ye ka silamɛw fana bɔ o waati yajuju majuju a b'a ka fanga fin na o dɔw yɛrɛ o kumana fɛn bɛ kɛ sababu ye ka silamɛw lasɔmi yajuju majuju kɛlɛ cogo la n'u bɛ se ka halaki cogo min o de bɛna o jira o don Zulkarnaini nata kɔni nka kɔrɔlen baro bɛ bɔ muso a k'a dɔn k'a fɔ o kuma na wa nata ye siga si t'o la o kuma dakuruya kelen na nakɔ fila ko tɛ nka diinɛma minnu tɛmɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya yahudiya min nana fali k'a kɛ chrétien ye nka bɛɛ kira kelen nɔfɛ tɔgɔ ye ni musa ka maaw don lasulu ye tawhidi ye nka a nana yɛlɛma pewu ka na kɛ shiriku yɛrɛ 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 ye ɔ ala ye diɲɛ dayɛlɛ u ye diɲɛ sɔrɔ in o min kan ka ta k'i majigi ala kɔrɔ ka ala barikada o labanna waso de la silamɛya la ɔ o waso min ni o kɛra halibi o kangari de bɛ ka da silamɛw fana ye aw fana ka sɔrɔ a ka fanga siga t'a la a bɛna d'a ma maa si se t'o la nka nin min ye ka ninnu sɔrɔ nin ye n'u wasora u y'a da la a labanna i m'a ye nakɔforo bɛ halaki ko kɔrɔ jeni ne halaki masa min y'a di o masariya bɔ su la o ye kɛta de ye o fana ye nata dɔ fɔtɔ ye o ye nata jumɛn ye an bɛ waati min na bi diɲɛ fan si tɛ yen f'i tɛ o maa ninnu bolo bi a fa dɔ fɔ diɲɛ fan foyi tɛ yen bi k'u ka fanga t'i kan ɔ nka n bɛ se a kan lagosi kɔni bere bi ɲɛsin min ma kosɛbɛ o ye silamɛw de ye fan bɛɛ ɔ nka ala bɛ k'a fɔ aw ka hakili to muhamadu ye walana min d'a ma a ye t'o nɔfɛ mɛnɛ a ye yɛrɛmaji kɛ a ye ala bato o kama ko kana to i ka ko bonya ka i yɛrɛ bɔ alabatolaw la dɛ su ani tile kana to o ka kɛ dɛ silama ɲɛma kana sɔn dɛ n'o kɛra kabako kɛlen k'a sɔrɔ a bɛn'o alabato la i ka min kɛ o yɛrɛmajigi o dama kasi ala la
o kuma soroni kodo ni nyela mi nu damo lane o dem na ke sobe ko behla ko bulo ko kura o do o fana bi hineto ka ko e masami ya de o masadi ya me ibita baga jinimo kelewa ay halbi ayala somi mei ka fo ibida ka kodo ni ka sorola kibi kwada nuna force physique la halbe o kangar de be kada o silamo ye akana ke uga fe mo bora bora masai ne yorola masa budon wa be awdo ale mi ya du mo ale ba mena la wa fa bula ale fa ngen chema aw ka tam ka tege dama ka shene alala o jende na ni wala na nyuma di silamo mo do o tasira jirawla o mana ibaye sul kaneni ka wala na ibaye o benana o kuma anga nga nyira ke chugumi no bita ben ka fanga yi adafrili mo ibaye albo wala nawdi dagoro mo fana benana o sul kaneni ko aka mo aya keta imam hadi raba wala o do chendo abin ngofo ngabi akamene ni o ma dokra kila sulaimbi kangarda silama uye ka wuladi fana ko natawla ka temene do borobo o ma ka jira korole mino be ka fode wa ka sigi o kura do be serala kana o de bina awsoro o kuma nya fiyeti koro aya keta muto akatemeta o bor de be ka bo anyina eh okay wadru la masala misala wara bina di ala fe nago furani temene ko nago furani dara laba dagura mina noye balmaka ka ala deli balo ke madimi kamuruta kata aka nago furu chende ai nga ko na jira la masamina nge e nyina no ko pew wan sera me minye ala bina halaki ki ganna salaki se ganna ko mode o ete so kibi ala delbi de kadage mana ko ma halakin nasoro o je masanu ubel hala minabi ibisungo ya ayan ngorote ala era wele mu fesawo o lubna dama ka shalala ala era wele salu ugat ko be bajira an rude ko be latga bay hanno asro ala to ka jirawla ta foye gawna ta be donni fam yani semindu mumo o jigida mo daga albi واضرب لهم مثلا حياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض هل بي أولا ولا يكو yen ma misalu ka fwa yewa ako bina fo ji abu ajina ka bo sangula ne ala ya ji ka bo sangula fakhtalata bihi nabatul ard kuma du kulo konye falve resuya be faleza jiri fire kasadmo jiri munu ukuna mado minun timi mado minun gabashi ude unde kelenye do mone bina fo do kene do ka mo chuta gele ni do mono bi fi do mono bi ble do mono atwa do bi sai sai ala ko ji ko nane ka do ka fo ai fa be ke here akwanye ba ayo misala yake fasba hashiman tadruhu riya
akwa mai wati do bina dukulo kele mi na fa be kene kene fa fleli kadi ako wati do bina sa kono kogura aki ba do ba so fa be jara foku jira fo fien bi atwadi binjala nu wala ma frob jala nu chekata ako jela tigare fla korni akana yera fani no fe aya musa ko me abet benata ne fu fo sai ubemi ngarama de ti tashi kusube nala manye mo wanda suratu alala sabis marabgal ala dakuryo bolay ngarama de turaki tashi la machama ibay wachen do koy jambane do koy janda ndato le banyoro lani nako khalaqa fasawa faqadara fahada أخرج المرعى فجعله غثاء سنكروك فلا تنسى ni aya fla abisingi ifati nala ko de masay balo atwa de sene fe nu aka ko ne de sanji ga wodugula wona de o be fale mbay akonga ikaya be laba buriyala de abi jafo ka jira sanukruka fala tansa ni yoron ni ya famo ko tinyina blede o fem nu vora jeni mbalalola jeni malolola etewa iballa sumamina nyomina kinenge mina molo mina abi wati ga bura kana te ka kono mata ga te na de na kaba de bina te kwa kwara o ba soro mana alere fari ngon bi yelema kata jali de sa kata ble ka bo ble na kana jina da mina hanna ma te ga ble ka do ka fo abi chan yere sare ede balolo lawa ede ba ka balola o e fana ga nyama fli ko sanu kurga fala tansa kana nyina ble de ngani o me kan ne fe ibando de do ete ka bolo nela o yere la ba de ba ka fuyeni wadi do kana be te ka fili o ikena tigirane ala fa ikena matigo hanni turi yere mo bi banta de ko sanu kuro ka fala tan sa nganda ide ko tambe de fore ala da kura inata on bolo de yo on e bolo mi ta ko to chudi senega fe bura chugo mi ifana bete abitala ba kunjuli de la na ko kisira ka de gaba yaro ku mi shuli sara bi yero majigi de taw o marma ne ma jama chugo ni shi won zero na tare kar ka pop sanu kuro ka fala tan sa ikala ne flane kana nyine ngoble de wala fla ko do fa ko jenya ma nyira de abina fone alay senjigi ko bo sangulo la ako kuma falbe be falena sa dugulo fa be ko ngara kene abe fla kadi kaza dum be fasba saidan fasba ashiman tadruhu riya bonga wat do na bay be mina jaga karagare ka mumu ko fiya bitana wati kurni mike kene yala de ko de singa on mala sati kanyina ala ko pe wa kana allah ala kulli shay'in qadira muqtadira ikado allah subhanahu wa ta'ala fa fanu kaliya ja o seba do kella al mal wal banun zinatul hayati dunya je soro afale bew ona nyona minu ni abora ko fo kanzomi ka fo amunu mbalo yoli opmana abana kanyana ma do la pew o fefe no fara o be masrifu ye shititu akowa de
nafolo ani deun ko anga do ko fana je masri de na do bitowa era mato de tito de ale borela wa itararo ma fana bitai fo tito ngam munde bito ako wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala wala nyuma minu ne bina nafolo do dafe wala nyuma minu ne bina deundo o kali dafe o de tota ko de tito nafolo tito nga bina deum la ko bla la bara mina wala nyuma minu na deum nata nga ala bara tita atwadi wala nyuma tita o de to wala amal suru yarfa'ullah nafolo mi fana yo ni yo do ala ko min nafe timal bala ma jigi min nafe jatimi nyai min nafe ala ka bara minu nafe ako o de to tay nga nafolo tito de nga o mi nyine jet lunga ko anga nafolo bitaw dafe pa mana mumina toy ko fe mumina foy ko fe a chawa kana fulo kono mita tulunga ko de la aya o tamena de o mana fulo mdo ko khairun inda rabbika o de here ito ba mayorola sawaban barajila wa khairu amala wa jigida yorola ali de here o ngane kanyana ma yakono machaya kun wala ma o te kun o jigite fa fa ala fa fa de jigite kada ke mala la harara kusuma ya bebe yamo e de chera ka boya saya kuna do fle e ma yin kusuma e cheto fle ka boya pewu iga fani ga hakili jani kan ma be kara minu no fe e cheto fle ka bo be koro katani bulangole la hara singa to ga mino jera o de gafsa gato chugote awa kara bara de tato fle fu yin se be do fe mo be fle ya saya gole fle kamo ni alaka inete amma su ya usato e bi kelmatu shada foka de se kulugutu mira bebe aka fenno net tato fle ka bon nunguro ala anya balaw ayu mingo yo dew ale tato fle ka bokoro amma kalma shada ale ne bo fo chugudi kata ba ko ay gidon dia kono jale do patote ka dakuna ina muyo samo kawale ni alama bakiyatu salihatu to na sura kun yi suma yin ko suma kwa kan na fulo adewu a jamana musuma ayu bedo ala ko dafa ala baraw dafa na fura ko tato yo ten tato e suyewa ale ma jenyi ne yo mi yina tato do yo kuna bismillah nga ma yenyi ne kebi chekata e chena kabgala kui amsa ga sulani ale men sulami ngona nye silamaya ka sangorota kabini adamina wati ala me ko be do abbe for muhammad sallallahu alaihi wasallam am salaw fana damo manu temenu ngal halawla ega sebina kunya nun tay ngami me okmana ladlika minum be ka didi sawo de silamo aya silamo aya chudo wala kira wara fo la tattabuna sunana man qablakum shibran wa zira'an bi zira'in hatta dakhaltumuhu wala kirani ndakuriyan ya kasinga warnaka sulam flying halaw kote hey nenya bala au bina mandon temenu senota de hali sibiriti do ani nyonje
hanni uduna kuro kono kabo tato afana bino do kuro kono jenu yoy al yahudu an sara afman ya rasul ma yafe yahudu an chrétien galla aw ala kar ko enol ta jenunu modo jumonu o chena soro he famaya dawlatiya nin gonna adama dela abe adama de kele chenchugumi je kulu fana bete na ya soro ay nala delibata sa atito de adirama kato ala boto ni nyombuya ni yera majigi minga ay kato ka fo bitlala fana turaka adama ka shalala ko da shitanati sofio jeba malasa ay mo dum de no malasa chugumi ala krades na ko fa ko wa malasa de na sa agru mode anwa ko tigi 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 e yahudi on ke tamu yo sura ko ala kra ko tigi tigi oh alhamdulillah aminu barobo salam masatte menuna we baroboy onga bi salma jamana nyama munum be ayu kanyana mala jege salma jamana nyama munum be fama munum be ayu kanyana mala jege salma jamana bawi anda nu wala ta foyo kroere anna yasro an yuruga jamana salma nyama oflali o fana bisinga ma so hakilla ka ko ye wa chedo koy nga a yere de be yebe kada ka soroni fanga mi mila ibo de yadano kafano chenikew op mana ayalla mam namuro saw de be ko hey aya nyama jo nyenya mai abina ko sanji nana falmo me bura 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 nga to tede aya chuda kana yere jongi aya chuda kana ka jamana halaki aya chuda kana ka dimse multaw halaki abede ni eta au katto adun gatto naw bo fe wala nyuma akan nafulu atwadi adun ayu do wala nyuma dafa naw yo do dafa op mana lukra baket so hadi centi ko to lawti bawo ngarmani ye farso ma ayi otito ika wala nyuma da bito on gabi muhammad gaddine sallallahu alaihi wasallam jenni jende ga bakat lagu ba fabi larabu ba min kungo kono bi larabu ba min burshu kono bi o awbagru ndem nabli gaddine jo awlu tara maganga wo umar tara ali tawlu tara ulu take awte biwa na fulo bey aga na fulo mi tadaj mebe abe mi o ma be munila o be mi na o donne de wanda na ya soro ko muhammadu ko de bey amal mo nyama soro nyeta tane kado bushi kono wa a foite ko bi desa wala koy nu jora kay yere fana utso bushi kono shila ka fo kullu halado be no tu soro uti bu abede ka vyo wuli kata ajiga ka we to di helicopter urika bolol fe jaga nyete tan duru tay o ajja ni be na fulo na atwadi sebe arbu globi ngadina kanute fu bulode hana kira doku kana atwadi atafika dumni nun ata minganga suman wala suman fe ape fanga baby silamaula salama jamana una nga chekelente ala miriya tulaire kongo bara ni ala kare tara abubakar undara
shure bena bodu gulo jikoro kana wa o alay mim la kana kama kanu ni fie silamawla minun dura no imam mahdi ah ala refana ba alata fana taka sunatu wuli goy akeli be minun gono a forfono be minuna alle mena minuna aseto luye no sebe amade bi bismillah amaga chocho eko ali o duminu no runo fe do ku na tambe burji kono wa na seta unye asebe minu ka foi utafika boda fe fiu wanda kelege do me yabe ta awiya ta dumini ji ala ga ta ku ngo o jadi do jadi kele salama kele mi ngira salama ngo bagatara ko jeni me ka baga mo sa an yuru de sebe ka ngabara ke jeni ngo na seya o jamana be mi kuna sai ta kan ne la jamana ban ngoti sono wala mai ka da gura ko ma to ya bala jamana ban nun jadi jeno e o jamana mun mi jenae no no ba fa kana o jamana chama da afrika flene afrika fara ko la rabu kana sa ai na ba u sebela tiki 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 nyama soro nyina ba kana je kono mo ko ko va munga e kado ko dum ni nunga de koy afo ma chama ne tula ga salama era fam arabi saudi dire jamana kelempe ka it ala kra boraw de la mana anno o no duni o ya on mo wajibi de ay wuli ngani te fiu ala miriate afa mina obina capital de la anga jiu timi anga fo ya kwani wa tisga me wera la ko ya biseki katida yene mina dina baraka minu mi flow ma mi fana ma doni soro ya ka fena soro fana bi imbo ko ro nyini ka afana ta fo nga ta ta bu sikono bi yene mina dina bara kasro ala krabi o baraji fotugo mami wara kaso kata dine wala likamo fokata aseki ala krabo baraji fokas hake mo go hadisa o kro ai de hanye to la blegu ai kata ko sebe tebi opma ayalla ba numbe kami go jenya malasa silama ru malasa la de pew ni kira muhammadu ka febe ko kiyamadu alabi wasana ni fami anyina na ko pew ko da desete silama labi chena desete na flugo desete chego desete ngatu su yere tebi su tede abita nyindo ko la min da nyindo koy min gal falala muhammadu fe o bemi joli kara la fe nawna misri jora misri nyuma jora nga jenne blala o fe o misri kanga ko di labatu tumi kaddu burshi kono kattu ko wala wala de o tiabe mi o tey Imam Mahdi alayhi salam ale baka ma folo blakana Afrique fa mami pasro bato de bina ni aduna kana fana na sira sami oto yewa be ka suma ka fo warbi damo ko anu keta otunde ko ira bina de e bara de ade damne imam mi zoro la bi ira balo we be ka la silike o ma do anu lu fana cheka ja o ko inda na tele adoru na kuma yanika u keka kibara de ko me ninable nyina bi ga do ko kada ko wati fana zoro kibara seliman dele ko mantan adoru sekira udo mu do ere kada ba ni ameni muso kata
ere kelen tali saka soro mede ni muso kana metmana amade barakala folo fe chedo amana nga sumani oluye kama ami jon ngaminu me ni alakira era boro la ni mahdi alakira ka baraka de sallallahu alaihi wasallam alakira barati akon nana atorba ka barati yake wo muni adew nya akon ga so koyi aina aso mene bulo ya aru minu nya adew nya sa dew ne joro ma ye fiewu faka bara utafa akata nye de wa teru talawa teri uruma faka bara ngano akwani iti fuya arabla mima jira ka fo chena ni atwa de amma fa alakira ka baraka tanya mise aka ada mangile mo pewu ma nyama kilim pewu nyama so jien bora kala ko dobe nga atede munebe jien de ani ngare mi ndarani ala fe jien soro jien dawla jien de jamantiya abana atwatiya kera de be kala onofe fonyo de lasloji marfa cinyono ne lasloji nga chorba ka bara era o dana pewu nade yo dengu ala ko jeba malasa wa mimi wa jende mu shuga blala wa tesula ngon bo fay aw bisula sira kelebe mo ve ne ala delle mo horga sira na yota unu ka donnu ka fanga min ya dumo mu halaki awye ngano ru nye boru fekun o khasara tani on de bolabi inni akhraju ibadan li la yadan li ahadin liktarihim ko nga jominu nyoye mashite gi kwa dola fangana akana ke mim se ku halaki dua ma aka soro kana to kabi atwadi kloge sella ala batula ala willa aka soro kana ke fiu wala tawud aynaka lama matana bi aina turidu zinat alhayat dunya azwajan ubayro zinat alhayat dunya ba kaynya pa ikar fama fanda minuna ala batu ba minuna kibi je soro o tigla mawlaje apo je masri de ato misaka anga mamnu mita kalala muhodu kanu ko mo dine kalala be arab jamanana wolute mabu ya tawye arabu fe angle kamena wala ma angle ka moya de bila sogo mi no na me muhodu ka ko nyi ni ka don ala ka buya jumene me di mako lajal jumene di manga ko yesa ay muhodu ka ko tales ngulo la bleu turidu zinata alhayat dunya ine je nyina may masri memnu mulo ka sanga zo ne ata chugo na tamma chugo na do vinu kirengere lu o be menu na dai kado arabu nye jomol de labi de kanga faka barata ko fe ala ya do foyi ay ma wara wuli mimina muhammad ka barake sallallahu alaihi wasallam la krara mi ni o kotigi asana ka fote ati wala la rabu e ma dala se ko si ko jola ala ya do se tiga rabu ka jabala do dusugunte mi me muhammad fe ko bi yere fla ka barla ayata yoro re nga kabila la kramata yafo salman mina ahlul bait لو كان الإيمان معلقا بإسرائيل لأنه رجل رجال من هؤلاء كمنو دو أكفر ولا تكون سبب تعالى على كرامة دومو دومي
aya foka fo wailun lil arab arabu tabone arabu tabone cogodi ko cuwode arabu tabone ala kira ko فتح اليوم من ردم ياجوج وماجوج ako yajuju majuju ikaro ka fo uga koromina udayere la doni dire pati larabu nunu mina kena soro do mi o do awta bone e bone ne bi bomi an qillati ya rasulullah ukmana larabu bi joya de wa akulla umando ko koy ngamunde be akwa ba soro kisa jay balade walakin dak kasoro lo khubs biskundigu tikay abe ka farkulu akrande fulo bi kay kesa tashila ni kisabe ko mo ko o bed skuna bi misaka ka je baro ka fo chana muhammadu mo la kan nungoy na bla foy be ka muna minu nye ahmadiya oluti fini ka yere wanda ja fande bi ni mutaka muna ahmadiya nu keme tu ko bol damne pipa nga ko pone ba ko ay nu ye ko ay ahmadiya ko ni metade olu tesamo yo koy samo ru ko ayo mo ko tesamo ko wa amisiga minu na yo lu kele bewde keme tu yo rebu ko wanyi ru joro minu yo lu kele bewde ko ta ton nu foyi ta foyi do aflage o kasro o atwadi din muhammadu ko kanu minye wala muhammadu bla ni alay noran jiga ka foyi ta muhammadu ko kanu ko on ngana ko am warala nga kanu tey ala bi noraji men dawmo aka baraku nga kono noran nyi muhammadu ko rew abeli ajli muhammadin sallallahu alaihi wasallam ko mo wala muhammadu ko fatabaraka man allama wa ta'allam kullu barakatin min muhammad sallallahu alaihi wasallam fatabaraka man allama wa ta'allam akwala kono baraka bebe muhammad de fafe mana muhammad barkara mami banay kala ke muhammad bulu barkara da wala muhammad kala na bulu wa fo mo ko bunye imina batay oni barka be muhammad tay muhammad bor awla nga muhammad ko retta awdu sunga o barka no doro no noro ala bodi aw mo chodi mimi du muhammad ka koli kono ala yo fo annabi awla bil min nafsu wa zawjuhu ngama kana muhammad abahde min rijalikum de ni farkulo kondo ala ko ne mo to la de ngay gat sungo kana muhammad la degili akone bodo la jo yo muhammad de do ni ala bulu wazwaji ummahatuhum amuso ya bawi aw mu'minu ngane ga mu yere muniya ma muhammadu kanu la idus kunaku fulo de o femme katan ne aw ye fulo ya fafe ala yo fo anga aya flan de la ikado ka fo je na fulo asoro ayo bu ya ko de ani de no boray asola kam sala di falen ven no na nyebola na bi wati ke burabura nga maningele abela kina fa madele ga kana yake ko wa jenya na ma fla kor nyewe chorba minu na nu ko ko ledo afara kamale ya wati ya taro ko abede se ko laere fa pa de ngakuna kata ngabe akara chodi ala se ga ji choma mi dumini choma de se ga du kabako nga minu mba ka nyina ma do ka koro obu kun free free o manya foto me suratul ala al dakura misinga adama de wajuye kama ala sana ka bla sanu kuru ga falatan sa amini kala tin na fiu sanu kuru ga falatan sa mune kona lenye ala de nugo
أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرؤك فلا تنسى ira de fole fle ira ni ya do kiti nyine ble fiu kana to jenki malasa ngaba malasa de an se kaye ni makoroba mi ni ofo ni ale bisinga wana nabi dimsen gana mo ni madonna hagalti ndo ay ka malase momo فهو شيخ في جهاد الأرض يمشي وليهته تقابل ركبته يقول شوربا دوي أبي تامنا غابري مفو بوجي كوني وبينك دابري بركوكا أبيتا أبي أبني أبي أكون كوا مسا شوربا دكرا تقولي بمي بلا بري ناسا ده من كرا أكو شوربا يا جابي أكون نعى يو ده جنغالي كوا مي نيني أفعا كابو دسكا نقول لي فنگا يكوي أكو مي نيني بادو أشباب في سراقات دو عني ngakabali anga funange yade ako de bununa no fe mirikun de fonga ye madu abuna yorokle ha yeko ako ndando de la oh funange ya min ni obela abena nabi abela amu fili rajme do rajme fe yorola do tra konser ke yorola bala be ka fo ya be ay muso tamudula ka daga so buli ga tay arma de bi to prepara ko dila ka kanyina ma funange ya be buna no fe oh ko ma korba do kama ko mbe ka nga funange ya de nyini abina yewa nga wala na do e funange da be ka fuye de aywa ipume chugo mi nere beti iben galaki mina bana yo chama de nga ngo kurume bi ni nga funange ya mata dibito do na bile makro birle de ba ko fuye شيخ في جهات الأرض يمشي ولهيته تقابل ركبتيه فقلت له لماذا أنت منن فقال وقل وناوي يديه شبابي في ثرى قد ضاع عني فها أنا منهن بهتا عليه صورة دين ما يقطع كي يرى كسني إيواجوتي ما قربا دبين وقت دبسين أيوة أو ما قربا دبين وقت دبسين إما قربا كوكو ليدي أبا كان في هي إمين تلينير نيبا كابان ديكو كنابي نيرب متني o nga bekra o trengo kula ngala ko mayero ni yatwani ndi mebide ni nyaye ni ata a dibito durade ngamina yewa ati ble we choroba o atara atsuran yawma izin anin naimi ala bin yorado ko nema wala nema ala bin nyini ngawde la sa iga kabali atara fej mena iga kamale ya karam ne ka fana ga karam angana karam for that is roma chama ve nyeda madam wonote ma ibe mu iga kamale be gara ala ko makara oh jeyne malasa wa itura jila ma amani na lo sana tala fe je kamala sali ma shitse ki yerbo ale bulu ni ala kadde me krengere le yerate amani na lo sana tala fe akadu ani je ka mala sali che oh qur'anu ale ga takriya kele abi ma chamata yuhaburu wa yawma
ya fam aywa alhamdulillah bita walanda ko wati dafara anga barakenya ananje yananga jadi kenya no ye isa jara amina dagura dama fo alaga nyana ka ala ya weli isa jara kabo kondola isa abe blafe asra bi fara tuna aga ahmadiya soro okara kundo wari madrasa directeur kundoyi o jamana marsa directeur ya o kana ya dama fama yayi ya dama bunyai ngama tiɲɛ ma bɔ bonya wolo kan kana gerebuya daminɛ kana falatuya daminɛ k'a sɔrɔ i ma salama don tiɲɛ de b'o kɛ bonya kun bɛ isaka o yɔrɔ la yen n'a fɔra maa ma k'i ye madarasa directeur ye o yɔrɔ la i b'a dɔn k'a fɔ a bonya kun b'a kan nka a ye amadiya tiɲɛtigiya ye a y'o bila kɛrɛfɛ ka yafa a kalandenw ma kana don an fɛ falatuya nin na nɔgɔfin na Mahdi nana a ye kalanyɔrɔ di maa wɛrɛ ma kana nɔfɛ burusi kɔnɔ boli la o isa jara de taara a ye waati kan fɛ konowari diinɛ baaraw la kalifa y'a wele an taara lɔnduru ɲɔgɔn fɛ konowari ko o bɛna ɲaami amiru bɛ konowari o y'a bila ka na mali la yan hali ma fɔlɔfɔlɔ ye min dara anw bolenkɔrɔ kɔ kɔlɔnjɛ 96 isa de taara kɔlɔnjɛba a kelen o y'a sɔrɔ anw ka nɛgɛsoboli baara in kɛra a jiginna o jatigila kelenw ne ka ye n'o ye isa fanɛ amadu fanɛ o kuma o kɛlɛ n'o waacili n'o nɛnni isa y'o bɛɛ k'u ye nka komi waati y'a sɔrɔ ne ma yɛlɛma ya fɔlɔ n bɛ kondowari o kuma a yɛrɛ ka balo wɛrɛ min bɛ ta a b'o de kɛ k'a ka baara bɛɛ kɛ kɔlɔnjɛ ye awɔ diinɛ kanu b'a la wari kɛrɛnkɛrɛnnen kun de d'a ma n'a na wari dɔ a b'a jira na nka kalo dɔɔni nin wari de ye 40,000 a bɛ na n'o de ye a bɛ taa tabata n'o ye kɔlɔnjɛ ye diinɛ kanu kama gɛlɛyaba kɔnɔ a n'a ka denbaya ala ye muso sabalilenw d'a ma ka dɛsɛbalilenw fana d'a ma o ma mankanja la ba nin ko in i tɛ nin bila ba nin ko a ma ko a ye u t'o fɔ u b'a ɲɛguwa kɛ ɲɔgɔn fɛ ka bɔ yen segu dugu da gwɛlɛn nin isa de y'a dayɛlɛ isa jara ale fɔlɔ bilala fɛ ka taa segu o y'a sɔrɔ kun fɔlɔfɔlɔ la Omar Traore olu ka waatiw tɛmɛna an ka lasigiden sigilen nin ye segu a fɔlɔla isa jara de la donc kɔlɔnjɛw ale de y'o dayɛlɛ segu fana ale isa jara de don a don gwana segu kosɛbɛ a fana ye jara de koyi a kuma dɔ la ko wa ni segu tigiya dɔ ko an bɛ a tigiw ye koyi ɔnkɛ dɔnnibaya ye tiɲɛ ye nka segu tigiw n'u ko bɛ ɲini a se ka taa ka jaralakaw to dɛ wa n yɛrɛ bɛ a fiyan ni ko selen o fɔlɔ i b'a sɔrɔ dɔnnibaw ye dama tɛmɛ de o kama an ka dɔw b'a fɔ ko besetigi o kɔrɔ ye n'i ye kuma tɛmɛ hakɛ kan isa fana a b'a yɛrɛ jira koyi lɔha bɛ segu min na bi bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ segu min ka gɛlɛn a dayɛlɛba fɔlɔ o ye isa jara de ye
fatura ka to yoro jme seguta mi ko ko andu so fo kateme atwaydi murgo so kamel ngoro fulam yi kumbo ka isa teme asina tamana ne so bolni moto boli murgo so edre lage kangle digi na mita yoro mi abaka moto ineta araka isa de bala abangoy adaga segu ahmadiya fulaw we dafala me burch wonana afamba de charo la wo fana be sababu ye muro sode ka fa be siga siga ayde ajafar ya bala na kira tagabe na kwanga kitaba kede muro sode ka kana femba tigi do fenda fe adine kanu be muro so anyama be mi insina ka ando nyana pino kara isa jarade ne mba kan woni ni mu so du fe be misra ka nandara nanganga ngataya muro so abango yena na ka mute kata cho fenga labe mo so kata sorry mister na kara yorla chojo fo de me ba kulugula do de ka sorala ko ma segu president folo o muro sorry segu jama'atu president anyama ale do waka foko adira mutena aide ase bala bulo bala ni bala shufet lefe wona fara kanga ka kala abaga to bo anna so kala mata ga amadi no fa aide watisra machine fama ko amuru so pangata umuro so seuko umuro so ya kama buya tai yuri volado kwa mede wa fobi aba chola ka foi sai yimla afarka fa makade misi aka dafa dugu imbe segu dafa dugu imbe adaba dugu fola numbe anga masura alelo ko ma korba kai wara shunyepe mi mo hagliji ni mama yo suya ke hanni ko do bina nyame abuloy ne afara aisa jara ki ta fonna e bayo ko biba kada ko ka isa na tabi kada ka fatro ka to do mangura la fa ku anga misri mi ale ki almami nga kolonyewo seguo ni ko do ko vera na afara atwa de isa jara ako e ko chodinna e bayo be suma kada ka le de yin flow ke gausu jara ifana bifo albe nun ko fe gausu jara be se wele se duna kala ne do ma saka ma ho ga ne bin wati mi vo anyo bol mi nunge ale kundola kon wenne ni isa jara ni to wadi woro so o makke ko de fogoy kolonje segu misaka dole ba karamgo ni sobal mu nyobe la jeli o yamal ga isa ya bedu ko joro bi amma sira amma siga o nala yo kalfa menana aka o kelew o kanga fo amma nyina ko andi nyine ladir ga bi di minu masa e minu nyana madu ak do murbo sola ni bonyai ayaki do murbo sola ana nyona minu me ana bin ga domi mashi kunde o mama bo suwake o yala kama krengere do de amana ko mulu bamulu amana ko no so bamulu amana ko dumini mama mamulu asro foite paso o flawla dangle do be de muru so do kado misiaka do ga miriye ma koro olu to kana fo ayo bo akul la pew
hale so asukoro bo do jamana kono minum be u kala ne do atoydi febo bulo ngana france komanda e ba bu atoydi bu gardo blay olu de jamana jo e kundew on na me ko chew ko fodo ko kul to manga ko ay to angu ko foda ay sabali na yolu fleni nyajugo ala te baraka da ko abitla ka wuro gajigi kada ka yebi de volaje ibitla ka jigi ngoro boy so ini nyono temena amidu wuta kelengele o mi ko isa jare kolonje seku dogoduma afadro ka to do wonma wura ma furmuso fo ani sabali ani munyu furmuso mi meso ani mi ngma no fe wajule nuna folbe nume ana deun afatara ka to damina o dine barata e wala ko mama ni tara kitola i ka ko kalfa le de la ne sara ale ala masa o ma isa deun isa de sara ala masa de wala de jigi ati mo je kono fiu ala masomo ala ti somo afa ma je de de ma ba fo wallahi ni morde nga kalaban janna flo sorono ako amo dongoy akwanyo de tre kana ale kalfa kara ko begal hala no flab be ma bawde ko war jamana nay malde no ngo sigi me kalba ko almami de so sababa fe nga ko aka almami ya fle ndi cheto ko almami ya wona tara koy ay fana ya kam kaba ko dongo chebe armade ka iboy ka bunya mina kono kana kirbiya damina on fe olu nga to yawa ay olu do wali mande ala ay sabali me kan va won me ka kan buade ayato na ko ba sedan nun ko ka kayele ni do ay abu wuro ka tigi ngon bo fo wadi nyebe o tamasha chamana uta foro maka ko fo fiu ayato ko katate bo e mamma khalifa ye ani isa jaraju ka buya kono itu don e bu ye angere fo nu ga fini no le komanda ka ro me chugo mi ni bodo e bisinga foti ni we khalifa naga bazen naga bono jole yara kam ngoro change man no go so de iya edro ko bi jayete dungo saka bi fa ayo de toy kani trefano fer ko madina na aleni sabe kala halawo dimission ameka ko fo aw ka doni aw ye bi amakununye na ma fo ay amainde aba yere jongi nunu zugo ka kuna akata kuriyo mo akana ke na yake atemene sanjama ala ba wuro ka jigi adaka akanga simi minu ga masuju ka ganye isa jara ala ka hinena ala ki dawrosma amma nyina ko nyina tsega kiko kono wari jama'atu tsega nyina ko kada ka yi yenge folo kalba fana beti mate mali jama'atu mo e kon tara nga jama'a islam ahmada be ya atara ku tsega foi ko ala ki dawrosma don barka bi idewnya inshallah aha sisa amina fo telefon baraka we ye baraka kunu amina la janu ka baranya na nimma kleni flasira ka Alhamdulillah wati na nigajuru ala blaleno bunya ani karama 20 92 39 nigajuru ala blalene bunya ni karama inshallah taala. Wa alaikum salam. Traore bismillah fadal. Aha inshallah. Aha. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Wallahi chado. Chado. Wa alaikum salam. Traore. Mashallah. Fana bela jinen fo. Ani baraji. Inshallah.
Negajuru Alsa Alablaleme, Boya Ani Karama, 20 92 39, 20 92 39. Téléphone bar auto ye téléphone la gagné amo la se bela jeli mo fixi at la gagné. Wa alaikum salam. Aha. Mhm. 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 Sangar. Mhm. Inshallah. Jazakumullah. Jazakumullah kam sika suka bela jeli bo anu baraji. Min ye Negajuru Alsa Alablaleme, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. 20 80. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Ka wele ka bɔ min? Ayiwa. Amin amin amin. Amin. Inshallah. Alhamdulillah. Aha. Inshallah. Konate mashallah. Anu baraji. Kam bugin gabbe fo. Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah. Jazakumullah. Wati na Negajuru Alsa Alablaleme. Inshallah jara. Salam alaikum. Waalaikum salam. Ka wele ka bɔ min? Jara. Jara do maraka ko. Bismillah. Maraku kaw. Ami takfir la ma baje dara jele ko. Alhamdulillah. Ami la na fa ba ta ma soro la yere. Alhamdulillah jara. Ru ko de ta yere ba. Do bala inshallah. Ani prive. Anu baraji. Anu baraji. Jara kami musorba fo. Ngilam ba bela jeli jazakumullah. Min ye Negajuru ye Alsa Alablaleme, Bonya ani Karama, 20 92 30. Aha. Alhamdulillah. Mhm. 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 Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
شاء الله. شاء. الحمد لله. مهم. جزاكم الله. جزاكم الله. ان شاء الله. انا براجي. امين امين امين. نعم نعم نعم. ما جزاكم الله. انا براجي بلا جري ديغا فاميا تودو ام دو غالبي لا جمنا سوا ان شاء الله. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. عبد الكريم كلوبالدو. كابومي. ابو كوشالا. كوشالا بسم الله. واي لا فنياتي اوما. الحمد لله. توفي كننا كتاب سيرلا نالي فامراسه. ان شاء الله. اي فيتين لما نامته كچامان لما كو. اها. anda fuli bila kata Umar Mazuma. Aha. Direct dawa. Direct an lo bala. Tilia wati konenu. Wa ko sala la ko sa ganyi ngali mi chaw. Aha. Allah kira sallallahu alaihi wasallam. Aha. Aka me tasirainka. Aha. Joja ni ambala ta kana tare kono ani misiri kono. Aha. Ni ina flag ni ka dable shi ki ne ka tabla troisième wa la joja jamajan. Aflala imele kala ala kira balode nyana sallallahu alaihi wasallam mini ka futi kire mi ka wala ndo torogola. Inshallah bina da kunya flafa passant tilela. Wala alhamdulillah tiendo shuro joja min damna no shutan labaye anya afo ka kangarda don bawye amya kan zago ke onala krap maketa o tekelenye o de sanga wille do jamana kono. Assalamu alaikum. Ayo. Waalaikum salam. Inshallah. Kaule ke kabomi? Ami. Kabomi? Jazakum foli jarani an baraji. Amsi aka. Waalaikum salam. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Inshallah chafala. Ami. Aha. Inshallah. Aha. Inshallah. Amin. Aha. Naam. Aha. Oke. Inshallah. Maiga. Mia. Irko warma faba. Wa alaikum salam. alhamdulillah. Ayo. Dauda bagayudu fana. Inshallah bismillah. Alhamdulillah. Anti jiran jadi. Inshallah. Yerla di tafsirul labay ajaran ku. Inshallah. Isaka ajaran kujuhud. Amat dia cep benar tahu. Aha. Masalah kainan apa saya sam kerana terus bang. Ami. Kerana kubar dan mati kita cuma pusing aja macam itu. Amin. Dunia yang menjadi troli. Allahu Akbar. Troli seratunya sama kerana mereka. Troli sangat terpung. Allahu Akbar. Usah masuk buih. Wallahi chadu. Ni sekarang macam kau ni jaman berdoa ya jaman. Allahu Akbar. Sampai jauh ni troli sampai sering jalan soi. Inshallah. Inshallah keberkat bulan aku jangan percaya. Amin. Troli anak kamu re. Amin. Troli anak kamu re. Amin. Baik. رجال صدقوا ما عاهدوا عليه. إن شاء الله. رجال صدقوا ما عاهدوا عليه. منهم من قد نهبه. ومنهم من ينتظر. الله. وما بدلوا تبديلا إن شاء الله. وما بدلوا تبديلا. ما يلما فوق والله. الحمد لله. Oke. الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله. Baik.
ñingal kala amma ñine ga ñingal ko nala sanama kuma bina laba alayka wa alaykum salam wa rahmatullah السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة السلام نباسو ما شاء الله تفضل ان شاء الله اها ان شاء الله كل بالي اها اها يلا سنبنا معك ان شاء الله امين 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 جزاكم الله ñinal mi sini amna ka ñingal ñabi mi dobe were bana do ba e ga ñingal ga juna السلام عليكم ورحمة الله. Usaidie mpaka kwa imani yako. Mais waati kelen i b'a sɔrɔ a bɛ farikolo dɔ bɛ yen farikolo dɔ bɛ yen n'a tɛ se ka foyi kɛ mais i dalen i b'a sɔrɔ i dalen don i tɛ sunɔgɔ la i tɛ se ka wuli ka seli kuranɛ kalan ko kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛ mais i tɛ se ka foyi kɛ n'a sɔrɔ Mama de bɔra dɔ fɔ kosɔn i bɛ se ka foyi kɛ. la fo be ka do ka fo ala ye anda ka shetana da shetana ka bara be me ka ramadani farfa ka bala kula ka salya do ila na nyana nu ka jemiri obla ila shetana fana ka bara ye ode wa fo ka ta an saka ba dugule nga shetana be ala kote ma an bara ji soro yara ne de o min bikila e be iyera karbali minge ka sala ja ko bo yerla e ka baraji soro yoro de yoy no ni shetana ka bara te baraji te law o kuma kiraw de bina fiyo kani farfa ko yo wara kula nga bara nga e fana bara minirimo ala fe yeki damaga cha ala la ala nyomo ikambo wara kula mbo kare kambo shetana bulo o enengo singa balya wala de o fana e baraji wara o chedu ala kira jira akara ke mashi wona ka fo wati be kulli mena bi to yoro kali wado le mena bi abora bi fo sanglo kom sangle pale nga wado abiji gi fotlo bi zege wado tlo bidro na tisura kono ako la halayen wana ma de tacho de kada ke be jemi ngono ale fana bi taba de ako na ya soro o kundige adama de la ako kuma be an mele bo mi nyonfo du gro ko ya nga o era ya an tabulo de o kana je ka yerla iji kana tigala la afo de man le mania o kuma ni mi Mikaela akana ikoro ko iji tiga ko de ay o ko tabulo de ongo kanga farfonde doila sa ala wele la kine nguja ala dala o kuma wati binana shetana jigi tiga la peu amala de dele alaga o wati do ni na obele de gersigala no bra minga nyingali ngira shutalama minamula ama fati ala kra ka bara me shutaina oye ka yelema misri kono shutle be ni kuran atta kuran kalana abe sella abe dawla afodi mo itikafu ala kra yo de shutalama ina o nga mi nye kana micro daile utlama fe fo shu 4h wala ma 5h o mi zanga bulero jamana kono o tala kraga tabule na fla selmi na bi ke sungalo shufe ala krap mo de ke sa kalo tanifla opma sungalo ta o krabete ngala krap ma ke amanga o timma kunu ka baka sunola one mikro siri sisa anyiro be ko mina misiri demadom ba ke ba weru ka mikro manga bi nyon be o mi ni mu yere sa ni nyama jo jume ye kulla ben chimche nyama jume nu ba ke kwala kra la dige do ukana mikro kala nume ko mikro kala mikro kata misiri kono momo ngade ya ko misiri koka mi me aka seli aka so e ka mikro go ka aya nyama abulu do am misiri flafana sa abbe bala be bare kele to be sulana to be sulana pe ka manga be kanega indel la go shira islamia mo ko kamo ala kra ma kete du tlabe ado mawbe matne kono mi de islamawiye ko mana ne ka mikro manga tara lu bal sinogola ye jurmo soro ni ka mikro manga kalanga tara bana ba to do andi islama do ngas no ko pay du tlama e ga kalanga tara ko shi ka to wari singolo shutado ibe ka jurmo soro ala kra mo ke aya ke aka mikro kana ma toro ko yala kra ta bulu di gani mikro kan ngara ka to bala ka sinogola ko ma ka to ka nafla nyama bulu ko ma ka bana ba to do bali la fiala
aka do ka fo kuma shukelengelo kelengele aw bi jurumu min soro ka ta jurumu tanye wo bara fo ita jitango sa kra nyemi o kuma ka ngali kai ala kra pe minga shuta la bayna o ye ka jelema misri kono ata mana na te prana kalana abe sella wala ma be do werla ya rabbi ala kala la ko juma ala ko no ya salama belajili assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh ala ga jamana suma bita ko ne an wera wati bana inshallah ame radio lame ba belajinin fo mali kono ani mali ko ka ko ana lamini belajin inshallah ta'ala radio mun kun sole me ana amu belajinin fo tenga na ka dabne kai fo ta se kitari nga fuli buye am galimbe nu ba ka na funi nu fli whatsapp ka anga fuli bu belajinin ye wati inshallah ta'ala ni mama ko kramakela si abule ke 76 30 27 33 76 30 27 33 66 76 08 21 nous travailler ale mi téléphone label punu inshallah taala kerengere mbi ko nya shamo ko inshallah taala ko baranya anga nyon soro radio srafe bi Mika jo sorla nous travailler faire inshallah la folie de inshallah ne wati na ame bela jenen fo bishu na 29:30 inshallah taala amena nyon soro ya inshallah taala kuna fene wera munumbe amuda outlook ame befu bafo wakri dawa na alhamdulillah rabbil alamin